O de ye alam nashrah ye. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Muhammad, yala ne de ma e kɔkɔ disi fɛrɛ wa? Kodi. Han, doni gɛlɛn minnu tun bɛ e Muhammadu kan i kɔkɔ disi la, Kodi. ne de m'o bɔ wa? Kira. Muhammad, tɔɔrɔ ko minnu tun bɛ e kunna, kunnasiri minnu tun bɛ e kunna, allazi anqada zahraka, n'o gɛlɛya kow tun b'i kan, yala ne Ala de m'o bɔ yen wa? Wallahi. Wa rafa'na laka zikraka. Muhammadu, ka tila k'i kofɔli kɔrɔta. Wallahi. Daraja, bonya, karama, dɔnkilidalaw, Kodi. artisiw, balontannaw, karamɔgɔw, Kodi. faamaw, a ye daraja ɲini. A aya filɛ nin. Kodi. Wa rafa'na laka zikraka, wa rafa'na laka zikraka. Ivo, n bɛna fɛn min f'i ye, to k'i cɛsiri i ka manja ɲini. Wallahi. Bilahi, wari ye tiɲɛ ye dɛ. Wallahi. Nka i cɛsiri i ka ko diya mɔgɔw ye. Siga t'o la. Ni ko diyara mɔgɔw ye, i bɛ wari sɔrɔ. Siga t'a la. Ivo, ni ko diyara mɔgɔw ye, i bɛ muso sɔrɔ. Siga t'a la. Ni ko diyara mɔgɔw ye, i bɛ cɛ sɔrɔ. Siga t'a la. I b'o jolimandiya ɲini dɛ. Jolimandiya ye Ala ka fɛn dɔ de ye. Wallahi. Ala bɛ maa jɛ a la waati dɔ la. Kodi. Mais Ala wele b'a s'i ma. Ala wele b'a s'i ma. Kodi. A faamu na? Faamuna. Munna? Voilà, parce que i b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ dɔ bɛ yen, wari dɔ b'a bolo, mais a ko man di a ka sigidalamɔgɔw ye. Siga t'o la o. Ka ca. I y'a faamu wa? Mɔgɔ dɔw bɛ yen, balontanaba don. Wallahi. Kaɲi. Ale yɛrɛ de ye joueur attaquant ye. Wallahi. A bɛ bi don. Kodi. Mais a ko man di supporters ni dirigeants ye. Wallahi. Ka Nka ca. min ko ka di entraîneur ye, min ko ka di dirigeants ye, o de bɛ jouer, o de bɛ jouer. Wallahi. Mɔgɔ dɔ bɛ yen quartier, ale bɛ baaraba bɛɛ kɛ, Wallahi. mais a ko man di jeunesse ye. Kodi. O mana hali ni jeunesse kan ka mɔgɔ ta, ale tɛ ta, parce que a ko man di mɔgɔw ye. Wallahi. Ko diya ɲini dɛ, Ivo. Wallahi. Wa rafa'na laka zikraka. A bɛ maa ko diya mɔgɔw ye. Alhamdulillah. Ivo. Nam. N bɛna o. A bɛna, a bɛna, Ala ka Mamadu kana pressé. Ala ka Mamadu ko adadu jumɛn? Adadu. N ko n bɛna fɔ de ko diya a kana, a kana tulonkɛ dɛ. Kodi. Bilahi talahi, han, Ivo Mamadu, n'i bɛ diɲɛ ko o ko ɲini, ni Ala cɛ kanu ɲini dɛ. Kodi, wallahi. Kanu. Ka bon. Subhanallah. Wallahi, kanu de bɛ fɛn bɛɛ san. Siga t'o la o. Mais ne ko n ko jeni bani. Ne ye mun fɔ, kanu tɛ yan? O don. Bani de bɛ ne ka du balo. A bɛ nasɔngɔ di ne ma wa? Abada. Ayi. Mais Ala de y'a kanu bila n na k'a sɔrɔ foyi tɛ n bolo. Wallahi. Wa a ma foyi di yan. Wallahi. Kanu ye fɛnba de ye. Siga t'a la. O mana o kanu in de bɛ sɔrɔ ka kɛ sababu ye. Kodi. K'i sɔn. I y'a faamu wa? Faamuna. Kanu de bɛna kɛ sababu ye sa bani ka kanu, o nɔrɔ yɛlɛla ne fɛ. Wallahi. Fo bi mɔgɔw b'a ye ko Hayidara ka cɛnin. Wallahi. A ye ne ye dɛ. Wallahi yɛrɛ fɔ tɛ, ne ye Hayidara ka cɛnin yɛrɛ de ye. Siga t'o la o. Wa cɛnin min jumɛn don? Kodi. Tɔnko tɛ, taabolo ko tɛ, mazabu ko tɛ, malikiya wa, ansari wa, kadiri wa, Kodi. shazali wa, tijaniya wa, o bɛɛ y'i kungo ye. Wallahi. Ne kɔni ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye. Siga La t'o la. ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye. Wa Muhammadu ye Ala ka ciden ye, wa Hayidara ye Ala ka waliyu ye. Wallahi, o don dɛ. O de don dɛ. Hayidara ye Ala ka waliyu ye. Kodi. N'o ma diya i ye, o ka dɔ tigɛ i si la. Wallahi. A banna koyi. Wallahi. Ni e ka waliyu tɛ, e de ta tɛ. Wallahi. Ne ko Ala ta don, e tɛ Ala dɔn. Kodi. Ala dugu i t'a dɔn, Ala Wallahi. jamana i t'a dɔn. Wallahi, a ma dɔn. Voilà, Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amin. O la Ivo, Nam. n'i bɛ daraja ɲini. Kodi. Mamadu, e ko ko joli? Ko adadu ye joli? A ye ne lamɛn su in na, n bɛna kanu d'aw ma. Alhamdulillah. Yɔrɔ n y'o f'i ye o, ne mamuso. A ye kilisiw di, ne ye kilisiw d'aw ma. Kɛra. Mɔgɔw bɛ pan kilisi ninnu kunna. Kodi. Nka kodɔnbaa kelen kelen bɛ kilisi in ta. Kodi. Hali kunasini, dɔ bɔra n fɛ yan. Kɛra. A ko wallahi ayatullah. A ko i ka kilisi, i mamuso ka kilisi. Tiɲɛ don. Su in na fɛnɛ dɔ ye n wele. A ko wallahi billahi, n bɛ Ala fo, n bɛ Ala barika da. N b'i fo, n b'i barika da. Kodi. A k'i mamuso ka kilisi tiɲɛ don. Kodi. Ne ko mun na? A ko wallahi ayatullah, mɔgɔ kan ka kanu ɲini. N ko wa n bɛna kanu dɔ d'i ma. Kodi. Kanu min bɛ wele ko warafana ala ka zikira kan. Ale yɛrɛ filɛ nin ye. Warafana ala ka zikira kan. Ni muso min ma cɛ sɔrɔ. Kodi. Ni muso min ma cɛ sɔrɔ. N'a ka cɛ ko gɛlɛyalen don. Kodi. K'a kanu tɛ cɛw la. Nam. Yɔrɔ muso dɔw bɛ yen. Muso dɔ delila ka na ne fɛ yan. A ko ale bɛ san 40 bɔ, hali cɛ ma deli k'a fɔ ko tulonkɛ kuma na ko n b'i fɛ. Kuma tɛ ko cɛ dɔ ka na furu. Allahu akbar. Bilahi, hali a bɛ san 40 bɔ, hali mɔgɔ ma deli k'a fɔ ko n b'i fɛ, kuma tɛ ka na ni woro ye. Ee, ne ko n k'o ka nɔgɔn. Ko han, n ko ɛɛ, a fɔ i furula. Wallahi. Ayatollah tɛ de. Wala o don. N ko n bɛna fɛn fila d'i ma sisan, i bɛ furu. Kodi. Ko han, ko awɔ. N ko taa i yɛrɛ bɛ tulu minnu ye ka na, ko situlu, k'an ka kɛ situlu ye, ne ka situlu bara filɛ nin ye. N y'a cɛ k'a kɛ manaforoko kɔnɔ. Walahi, Ivo, n ye min fɔ situlu la filɛ, tu bisimilahi. Tu bisimilahi. Tile bɔra. Tile bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Kalo bɔra. Kalo bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Dolow bɔra. Dolow bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. An kuntigi Muhamadu bɔra. An kuntigi Muhamadu bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. I bɛ sɔrɔ k'a tigi tɔgɔ fɔ. Karisa bɔra. Karisa bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Cɛw ka fɛn ɲuman bɔra. Cɛw ka fɛn ɲuman bɔra. Musow ka fɛn ɲuman bɔra. Fɛn ɲuman bɔra. Ne ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. Ne ye nin kala tulu la siɲɛ 21. A sigilen. Kodi. N ko tu bisimilahi. An kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kanfin ye. An kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kanfin ye. Ni sagajigi kanfin ma dogo sagakulu cɛra. Ni sagajigi kanfin ma dogo sagakulu cɛla. Karisa kana dogo diɲɛ cɛw cɛra. Karisa kana dogo diɲɛ cɛw cɛla. A kana dogo musow cɛra. A kana dogo musow cɛla. Ne ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. Ne y'a kala siɲɛ 21. N y'a sabanan kɛ, n ko tu bisimilahi. Tu bisimilahi. Dugukolo ka kɔrɔ tinba ye. Dugukolo ka kɔrɔ tinba ye. Masa min ye dugukolo karaba tinba ye. Masa min ye dugukolo karaba tinba ye. O masa ka furu karaba karisa ye. O masa ka furu karaba karisa ye. K'a su karaba ye. K'a su karaba ye. K'a tile karaba ye. K'a tile karaba ye. Ne ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. Muso in bɔra ne fɛ yan. A tile 9nan. A tile 9nan. A ye ne wele. A ko Ayatollah, cɛ fila bɔra n kɔ, kelen tɔgɔ ye nin ye, kelen tɔgɔ ye nin ye. U lajɛli kɛ n'a y'a sɔrɔ min ka furu ka di. N ko i ye min fɔ sisan, n'i bɛ i ka baara kɛ don min na, i ka furuko baara kɛ don min na, ne ye lajɛli f'i ye wa? Aa, ko ma lajɛli fɔ. N ko ne ye lajɛli de kɛ ka fɛn d'i ma. Ko ma lajɛli fɔ. N ko kana lajɛli fɔ n ka ko la. Ko yala k'a tɛ bɛn, k'a bɛ bɛn. E yɛrɛ bɛ cɛ fila in dɔn. Lajɛli ko t'o ye koyi. Cɛ ninnu bɔyɔrɔ ɲini, k'u bɔkolo ɲini, k'u tariku dɔn. Lajɛli banna. Kan'a fɔ ko nin ye waritigi ye dɛ. Waritigi dɔw bɛ yen, danbe t'u la. Walahi. Bɔkolo t'u la. Kodi. Kabila t'u la. Walahi. N'i dir'olu olu ma, wari bi i cɛ ye wari de ye. Walahi. E hɔrɔnya dɔw tɛ danbe dɔn. Walahi. N ko taa ɲɛɲini ten. Walahi bilahi. A ko dɔ nana n'a ka woro ye. Ko ale y'o ka ciden ɲininka. Ale ma maa bila ka ɲininka, ale y'a ɲininka ko e nana ne nin ka woro ye, n b'i ma ni Ala ye ani sini dayɔrɔ ani i wolofa ni i woloba cɛ, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sabatilen don, e k'a fɔ n ye. Bilahi, a ko cɛ min nana ne woro ye, ko walahi k'olu yɛrɛ y'a sigida in na, ko nka k'ale t'a dɔn. A lamɛn dɛ. Min nana ni woro ye, muso de ye ka nin ɲininka, n b'i ma ni Ala ye, i nana ni woro min ye ne nɔfɛ, yala i bɛ karisa, i b'a dɔn wa, i b'a somɔgɔw dɔn, i b'a kɛ tan wa? Min nana ni woro ye, a ko walahi an y'a ye sigida la, nka an t'a somɔgɔw dɔn, an t'a ka foyi dɔn. Ɔ nka o nana ko ale na n ye fɛn y'a fɛ yen, a diyara an ye, an nana a nɔfɛ. I y'a faamu? N ko haya, o ko bɛ a muso yɛrɛ de bɛ ka nin lakale ne ta. O ko bɛ, n ko ko bɛ yɛrɛ de bolo sisan. Ɔ a ye dɔ in ta ɲɛɲini k'o dɔn. A nana sɔrɔ histoire la, a n'olu ti jamu kelen, mais u ka kabilaw bɛɛ ye dugu kelen fanfɛla mɔgɔw ye quoi. I y'a faamu? Exemple la sisan, an b'a fɔ Wasolo walima Bana walima Segu. Wala a nana sɔrɔ histoire la, u bɛɛ ye o fan kelen mɔgɔw ye. A y'olu ka mɔgɔw ka histoire dɔn. N k'o de y'i ta f'a ye. Kana siga dɛ, o de y'i ta f'a ye. Hali n'i ka furu ɲaamina, maa dɔ da bɛ don a la. Maa dɔw den kelennin bɛ Bamakɔ yan nɔ, kɔ t'u la, ɲɛ t'u la. N'u y'i bugɔ, u b'i fa so kɔnɔ yen nɔ. I cɛ ye wari de ye. A fɛlen ko ha ha, an ye nin fɔ a la dɛ, a yɛrɛ de ko k'a b'a fɛ, a yɛrɛ de ko k'a b'a fɛ. O b'a sɔrɔ ba ni tɛnɛmuso minnu bɛ yen nɔ, minnu tɛ fanda furu fɛ, olu de y'i nɛgɛ k'i don a la. Han, il faut a f'u ye ko n bɛna furu dalilu d'u ma. Alihamudulila. Ayatollah don. Il faut n ye kilisi ninnu fɔ sisan, dɔw bɛna fɔ ko a teliyara u ma. An ka warafa n'a ta ye, an ka sɔrɔ ka kilisi ninnu tugu a la. Il faut ni muso ma furu, k'a ko k'a galalen don. Ɔ Mamadu, aw bɛɛ aw ye cɛganaw ye, a hakili to nin na dɛ. Warafa n'a laka zikira kan, a sɛbɛnni man ca koyi. A sɛbɛn siɲɛ 14. Alhamdulillah. Siɲɛ 14. Aw yɔrɔ ni sisan dɛ, moriya an na tana de kɛ nin. N tɛ to k'a fɔ k'a man ca. N'i ko a man ca, i b'a dɔn Dumuyalakaw min kɛ yan, u b'u sogolo ka na ne nɔfɛ yan. Komi ko ne yɛrɛ ko a man ca. Na n'a man ca, a bɛ caya yan. Warafa n'a laka zikira kan. Karamɔgɔkɛ, n ye tulu in di min ma, ne ye de bila ka warafa n'a sɛbɛn. Tiɲɛ tɛ? Wala siɲɛ 14. Ni warafa n'a laka zikira kan, n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 14, jabi ɲini, jabi. I k'a nɔɔni. I ka nin nasi k'a la, i k'a da muso sen la siɲɛ kelen, siɲɛ fila, siɲɛ saba. A tɛ dako saba sɔrɔ u ka so. N'a ye jabi da, dɔ bɛna fɔ a koloni bɛ k'a la wa? Ɲɛgɛn fɛn fɛn ka di, a bɛɛ ɲɛgɛn. N'i y'i ka jabi finko fɔlɔ kɛra k'a wɔrɔ, n'i ma cɛ sɔrɔ, filanan kɛ. N'i ma cɛ sɔrɔ, sabanan kɛ. Saba tɛ wɔrɔ a ka so fiyewu, i bɛ furu sɔrɔ. Mɛ n'i ye muso cɛ ye dun, fɛn na bololanɛgɛ tɛ nin bolo nin de la, nin bolo in de la, nin bolo in kun na, i bɛ jabi in de da nin na siɲɛ kelen, siɲɛ fila, siɲɛ sabanan, o b'a sɔrɔ ayi, dagabana dɔ nana k'i k'ale ta. I y'a faamu wa? A y'a hakili to nin na. Adamaden bɛ ban, mɛ kuma bɛ mɛn. Ne ti yɔrɔ dɔ la, a bɛ balo nin na. Ne bɛ ka balo a la, ne bɛ ka balo n karamɔgɔw ta de la. O mana don dɔ la, ne yɛrɛ tɛ yen, e bɛna taa sɔrɔ muso dɔ galalen bɛ yen. Maa ma ko e, o ye koba ye wa? Na ni jabi ye. O he, e ye mori ye de. Ne m'a fɔ ne ye mori ye dɛ, ne ko i ka na ni jabi ye. A bɛ na ni jabi ye dɔrɔn, i bɛ nin sɛbɛn ka nin d'a ma. N ka cɛ, a bɛ t'o da tile damadɔ dɔrɔn, ayiwa, patɔrɔn dɔ bɛ na. Aa, an ye fɛn y'a ka so, y'a diya ye, an y'a kanu ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Ko yɔrɔ ee, furu furu ɲinina da ka di koyi. Aa, wala ko ka taa, Ala k'a bɛɛ sababa. I y'a faamu? I fo o la ورفعنا لك ذكرك. N'i ye nin kɛ, a sarakati teliman, n'i bɛ fɛ ka sarakati bɔ a la, fɛn jɛman ɲini. An karamɔgɔ yɛrɛ min fɔ a ye, Serifu Usman Madani Hayidara, ale de ye nin dalilu in d'a ma. I y'a faamu? Ban de ye nin dalilu in d'a ma. Mɛ a ko n'i bɛna fɛn kɛ, ee, ko ka kuma den fɛ, a bɛ ka min kɛ, a ma kan. I y'a faamu? Ale de ko n'i bɛna saraka, i ka sɛ jɛman ɲini walima kami jɛman. I y'a faamu? Sɛ jɛman walima kami jɛman, i k'o de kɛ sarakati ye. N'a ka di ye, a di dɔ ma. N'a ka di ye, a faga, i ni mɔgɔw k'a dun. A faamuna wa? Mamadu, yɔrɔ ni mɔgɔ y'i ɲininka na, i kan ka nin dɔn sa dɛ. Ala k'an bɛɛ sɔn a ma. Ala kira.